An filɛbagaw ni an lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye sibiri tubabukalo n'o ye marisi kalo ye ale tile 23 ye bi ye san 2024 an ka sibiridon jɛmukan min tɔgɔ ye ko kɛnɛ kan ni y'ale sigitɔ ye kɛnɛ kan bi tilegan in na an bɛna na Seku Jogo Keyita ale bisimila n'ale El Seba o ɲɛmaaba ye farikolo ɲɛnajɛ kibaru an na olu fɔ nka bi kibaruya min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi o ye ko Irisilakaw fɛ yen u ka kɛnɛba dɔ bɛ centre commercial do wa min ye concert kɛ kɛnɛ o fana b'a kɔnɔna na banbanci wale ni juguya wale kɛbaaw k'u taara yen a ko kɛra cogo min an na dɔ fɔ o la furancɛla fanga ɲɛma Asimi ale ye tasibila kɛ gouvernement fana ye bataki bɔ Burkina ni Niger Chine ale ni Corée du Nord Libye ni Iran n'a tɔw ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye tasibila kɛ ka ɲɛsin maa minnu fatura Irisilakaw fɛ yen Zegliw Mali bɔlɔntan 2-0 kunu Mauritanie de bɛ ka bɔlɔntan bɔ a ka télévision na n'u ka journaliste min taara anw ye maa mun bila ka taa n t'a dɔn o kun bananen wa o munnen don o ma se ka papaga kɛ u taara Mauritanie ta de ta u ka link kan o bila an ka page kan ni ye kɔlɔkɔlɔ fagobantɔya ye aw bɛ se jamaba cɛli la ka taa dugutaw la a Japon tagaw n'a Maroc tagaw nka maa kisɛ kelen ma maa kisɛma kelen a t'a la kisɛma kelen ala ka sababu ɲuman k'an ye Irisiw fɛ yen kunu ko waleya min kɛra ye ko maa 60 ɲɔgɔnna o nin tora la maa 100 o jogina bamaci wale kɛba n'o o ye ninjuguya wale maa minnu ye nin waleya in kɛ o maa 5 u sera ka u tɛgɛ da o kan u ka vice conseil n'o ye Dimitri Medvedev ye ale ye tasibila kɛ ka ɲɛsin maa minnu fatura ma ka dugawu don kɛ ko min ye terrorisiw ka nin waleya in ko u tɛna na ko bila dagirinda la Irisilakaw ni fɛɛrɛ minnu ka kan k'u bɛna olu sigi sen kan yaasa baara min kɛra a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana se ka u sɔrɔ maa 60 min fatura u y'a jira k'a fɔ k'a kɛra jumadon u ka concert n'o ye Kroski City Hall ye o concert la Moscou ale kɛrɛfɛla n'o y'u ka faaba ye jɛkulu dɔ sigira sen kan u yɛrɛ ka fédération maaw fɛ yaasa u ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nin ko in na waati kunfɔlɔw la ko maa 60 kɔni k'o fatura wulikajɔ ye ale senfɛ min ye maa caman ye olu jogina u ye baara ni sapeur pompiers ni finitigiw sa k'olu bila sabula n'o y'a sɔrɔ maa ninnu panna ka don maaw cɛla ka mugu ci u kunfɛ u ye tasuma bila so in fan wɛrɛ la fana yaasa ka se ka maaw giribasa k'olu lataa yɔrɔ la u sago bɛ se ka sɔrɔ u la cogo min na muguci gannen min ye maaw kɔni tun bɛ ɲɛnajɛ kɛnɛ min kan ye sa n'o ye concert kɛ salle in ye n'o bɛ Kroski City Hall o kɔnɔna na k'a y'a to maa caman ni tora a la kibaruyaw kɔni a bɔra cogo min na a bɔra o cogo la diɲɛ fantan ani 4 fɛ ko min ye maa sentelimaw ni datelimaw ye olu kɔni kɔnna ka ja fɔlɔw bila teliya la o y'a sɔrɔ Irisilakaw yɛrɛ kɔni olu kɛlen ka wulikajɔ boloda wulikajɔ min kɔnɔna na sa u y'a jira k'a fɔ k'u ye jateminɛ kɛ maa minnu bɛ yen n'u a bɛ f'olu ma ko État islamique olu n'u ka kumaw la olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'olu nisɔndiyalen don nin ko in na k'olu ka kɛlɛkɛcɛ minnu sera ka taa nin baara in kɛ k'u sera ka taa kɛ ko ka bɔ Irisi ko k'a sɔrɔ ko foyi mun sɔrɔ nin waleya in Irisiw kɔni y'a jira k'a fɔ ko jamana damadɔ bɛ yen sigana bɛ olu la États-Unis b'o la Ukraine b'o la wa hali nansara jamana minnu bɛ yen bi n'olu kɛlen ka wuli k'u bɛ Ukraine senkɔrɔma don k'u t'a fɔ olu kɔ fiyewu waleya in kɛlen Vladimir Poutine a ka kumakan fɔlɔ kɛra mun ye a ko ko maa o maa bɛ yen n'o ye finitigi ye minnu bɛ sɛgɛnna fiɲɛbɔ la minnu kun taar'u ka so ko bɛɛ lajɛlen ka segin ka na i jɔyɔrɔ ta u ye jɛɛrɛ min sigi sen kan sa ni o ye wulikajɔ ye u y'o tɔgɔ kɛ Zaria ye Zaria sa min ye maa o maa bɛ yen n'o ye Irisi finitigilaka ye réserviste fara tɔ bɛɛ lajɛlen kan ko bɛɛ ka bɔ i ka congé la bɛɛ ka na i ka jɔyɔrɔ ta Poutine a y'o de fɔ kuma wɛrɛ a m'o fɔ fɔlɔ sɔgɔmada in na ni min bɔra a tɔ la an na o da tulo ka tile ale kɔnɔna na ka kɛ ni waleya in ye Mali jamanakuntigi Asimi Goyita ko a nisɔngoyalen ba y'a mɛn k'a fɔ ko fugariya waleya dɔ min ye banbanci waleya dɔ ye
ko ye irisilakaw sɔrɔ ni juma in kalo tile 22 k'a kɛra ka so min na sa u b'a fɔ ma ko Cross City Hall Moscou kaw olu fɛ yen ko waliya cɛjugu minnu kɛra sa ko ale kɔni bɛ taasibila kɛ ka ɲɛsin Vladimir Putin ma a n'a ka jamana olu minnu dusu kasilen don nin waati in na Mali gouvernement fana ye communiqué kɛ communiqué min senfɛ a yirala o la k'a fɔ ko min ye waliya in kɛra yɔrɔ min na gouvernement y'a yira k'a fɔ ko ale b'a kɔn fo ka se a dan na u y'a yira k'a fɔ ko furancɛla fanga ale ɲɛma min ye gouvernement ani Mali jamanadenw bɛɛ lajɛlen k'u ka dɛmɛ n'u ka taasibila bɛ ka taa irisilakaw ma waliya min kɛra k'u b'a kɔn fo ka se a dan na ko sabula ko min ye bamajɛwale ni juguwale kabaw ka nin waliya ninnu ye u taara bi maaw ka maa minnu ni minɛn foyi kun t'u bolo k'u jɔ u jɔyɔrɔ la a dɔw fatura dɔw joginna ko nin waliya hukumu in kɔnɔna na sa ko min ye an ka furancɛla fanga ɲɛmaa ye Asimi Goyita gouvernement ɲɛmaa ka taa se gouvernement maaw bɛɛ lajɛlen ma ani maliden cɛman n'a musoman k'u kɔni bɛ sangafo kɛ ka ɲɛsin irisilakaw ma k'a fɔ u ɲɛna ko min ye nin ko in ye ko Ala k'a nɔgɔya Vladimir Putin k'u bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin ale ma k'u ka dusumakasa yira ka kɛɲɛ ni nin waleya in ye gouvernement y'a yira k'a fɔ ko ale ni irisilakaw maa minnu bɛ yen n'olu ka denbayaw tora nin ko in na k'u b'u bɛɛ lajɛlen dugawu don kɛ maa minnu joginna Ala ka olu nɔgɔya minnu fatura Ala ka olu dayɔrɔ sumaya nin waliya cɛjugu in ka ɲɛsin o ma sa Mali gouvernement y'a yira k'a fɔ ko ale tɛna foyi bɔ a ka cɛsiri n'a ka timinandiya la a ka bolo di ɲɔgɔn ma ani Irisi u k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ni juguwale ni bamajɛwale kɛlen u bɛ se k'olu ko kunbɛn cogo min na a nacogo sira o sira bɛɛ lajɛlen fɛ communiqué in fasirila kunu ministre d'État ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement colonel Abdoulaye Maïga Burkina Faso kaw fana fɛ yen min ye Burkina Faso gouvernement fana y'a yira k'a fɔ k'olu dusumakasalen don ka kɛɲɛ ni nin waleya in ye Niger fana y'o kibaruya kelen de di ka kɛɲɛ ni nin ko in ye yaasa min ye basigibaliya ni bingali cɛjugu min kɛlen filɛ ka taa ta ka se irisilakaw ma k'u b'a kɔn fo ka se a dan na labɛnsangakaw fɛ yen an sɔngo mara la maa dɔw bɛ yen olu tun bɛ moto belebelebaw kan u kɔni taara bi Mali finitigiw olu dagayɔrɔ kan sɔgɔmada joona in na waliya in kɔni kɛlen kɔfɛ an ma jaabi wɛrɛ sɔrɔ a la fɔlɔ nka min ye finitigiw kɔni ye u ye wulikajɔ min kɛ a yɔrɔ la ko a ko ma dogo maa si la sabula maa minnu nana nin waliya in kɛ u kɔni y'a u ye u caman bɔnɛ u ni na dugu dɔ bɛ yen ko Koyisa Borno ale ni Gabiro n'a bɛ Gabiro kɔnɔna na Gawo mara la bin taara kɛ yenkaw fana kan a yɛrɛ k'a fɔ k'u ye jɛkulu marafatigiw ye k'u kɔni tun bɛ moto de sanfɛ u nana sa ka se ka bin butigitigiw kan min ye cɛkɔrɔba dɔ kɔni u y'o ni kɛnɛ karaba ka marifa ci o la a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ɲɛna Borno kaw fɛ yen min ye maa in ye fana a ka baganw a ka baw n'a ka misiw k'u y'olu bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'u ye wulikajɔ in kɔni kɔnɔna na sa duguladenw kɔni mahu de taara koyi u t'a dɔn k'u b'a kɛ cogo min welewelemada o dalen no finitigiw ma sabula u tun bɛna u dɛmɛ ni min kɛ u ka se ka dɔ fara u kan ale kununko kelen kɔnɔna na juma Intellit ni ale sanubɔyɔrɔ ye Gawo kɛrɛfɛla la sa taji bugundo dɔ bɛ yen tasuma kɔni wulila o la tasuma in wulila sa ka yɔrɔ kɔni bɛɛ lajɛlen jeni u y'a yira k'a fɔ ko maa n'i ma to waleya in senfɛ a kɔni ye fɛn caman tiɲɛ mobili caman jeni min ye minɛn wɛrɛw tun bɛ olu caman ko olu tora ko senfɛ Mali ekɔlidenw ka lafasajɛkulu min bɛ yen n'o ye AEM ni gouvernement y'a yira k'a fɔ ko a cira a maaw ko ko olu ma jɛ n'o ye bi u ma jɛ n'a ye sini a ɲɛmaaw ye kunnafonidi kɛ nin kalo in tile 21 ko n'Ala sɔnna ma ko min ye AEM ye ko a na wuli ka jɔ kɛ ko yaasa ko ka ekɔli ko ka grève n'o ye grève illimité ye ko k'olu boloda Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na k'u ka tɔn ko fo gouvernement ka cili bɔ a ma pewu ko nɔn tɛ ko don nataw la k'olu na wuli ka jɔ kɛ ka se k'a yira ko u tɛ siran bi u tɛ siran sini énergie ale ye fɛn dɔ bila bɔlɔlɔ sira kan yaasa min ye kurantigɛ ye maaw bɛ se k'a ɲɛdɔn cogo min o hukumu kɔnɔna na sa ko min ye EDMSA.ml n'i y'o gosi kurantigɛ kuran bɛ na cogo min na k'i bɛ se ka o bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn nin waati in kɔni na min ye énergie yɛrɛ ye ale minisiri a bɛ irisilakaw fɛ yen a n'an ka minisiri 5 ɲɔgɔnna olu bɛ badenya taama na irisilakaw fɛ yen yaasa min ye maa kofɔlen ye o bɛ se cogo min na maa minnu bɛ yen bi n'olu bɛ degun kɔnɔna na dɔ bɛ se ka bolo ka dugu na cogo min na kuranko ta nasira fɛ o wulikajɔ kɔni min ye Bintu ye ale bɛ yen Binu Kamara ale kelen tɛ yen Madina ale fana bɛ kɛnɛ kan ka taa se minisiri min bɛ an ka dugu jukɔrɔ nafako kunna Sanu n'o ye Aluseni Sanu ale fana bɛ irisilakaw fɛ yen baaraw kɔni bɛ senna
teganobla minnu kun kɛra waati tɛmɛnen k'olu lawaleyalu kimɛli baaraw u y'olu bɛɛ lajɛlen da ɲɔgɔn tulo kan irisilakaw ka jɛkulu n'u ka baarakɛyɔrɔ bɛ se wuli cogo min na ka na baara kɛ an ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ mali yɛrɛ y'a laɲini cogo min na ko o de bɛna na kɛ min ye minisiri ninnu kɔni n'u ka baaraw kun cɛra sa u na segin ka na bamakɔ yan ka na kɔmasegin baara k'o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ye an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na bi tilegan in na an ka maa welelen o ye Seku Jogo Keyita ye Seku Jogo Keyita ale LCBA ɲɛmaa ye fédération bureau kɔrɔ min tun bɛ yen o deuxième vice président kun ale yɛrɛ walan sɛmɛ k'a sababuya kɛ ko caman ye mali farikolo ɲɛnajɛ min bɛɛ bɛ min dɔn o ye k'a fɔ ko min ye ko kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don degun caman bɛ a kɔnɔna na kabini san 2020 fo ka na se nin waati ma kalata laban minnu kɛra n'o o nana ɲɛmaa sigi ɲɛmaa min bɛ kaso la ka tɛmɛ ka bɔ o la farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ jaabi n'o ye ndulati ye jaabi ɲuman tɛ ka sɔrɔ a la ndulatilaw olu kɛlen don wara ye an bolo bi ndulati denmisɛnw olu de bɛ maa tataw fɔ olu de bɛ maa tataw bila min ye joueurs ye olu ka agents u sago bɛ mali entraîneur la min ka d'u ye don min u b'o kɛ gouvernement min kan ka se k'i jɔ a jɔyɔrɔ la o tɛ ka kala don i ɲinina ka bɛn n'a ye ko n'i y'i da don a la ko FIFA bɛ mali suspend mali musaka dun bɛ ta ka don a la san o san maa tɛ kuma kan na wari minnu bɛ sɔrɔ jamana yɛrɛ kan ka minnu sɔrɔ wari minnu bɛ di ko kana kɛ ka farikolo ɲɛnajɛ yiriwa wari minnu bɛ di ko ka se ka farikolo ɲɛnajɛ kɛcogo ɲɛ an ka jamana kɔnɔ an ka ndulatilaw bɛ mayo minnu don olu kɛcogo ndulati kɛcogo badenya ndulatanw fo ka taa se farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ kɔ n'a ɲɛ bɛɛ lajɛlen ma degun jumɛnw de bɛ bi ni furaw bɛ se ka sɔrɔ o la an ka maa welelen an n'a bɛna masala o de la yaasa mɔgɔ bɛ se ka faamuyali kɛ a ko la cogo min président i ni tile kasi e nana an ka wele jaabi a diyara ye an b'a fɔ k'i bisimila an y'a ye k'a fɔ kɔrɔwarikaw fɛ yen coupe d'Afrique ale tanna ye mali tun bɛ kɛnɛ kan a hakilila k'a fɔ an ni Côte d'Ivoire yɛrɛ de bɛnna an binna ye 2-1 kabi yanni o cɛ an y'a ye k'a fɔ mali équipe nationale farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ a man kɛnɛ nka fura tɛ ka sɔrɔ a la minnu ye farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ ɲɛnabɔlaw ye n'olu b'u ka musaka don a la olu cɛ ka jan a la kosɛbɛ maa minnu bɛ k'a ɲɛnabɔ n'olu cɛ ka jan bi kan in kɔfɛ e yɛrɛ ye mun faamuya an ka farikolo ɲɛnajɛ la kuma tɛ aigle ma. Bon kasi n b'i fɔ n bɛ auditeurs fana fɔ ani i ka lamɛnjɛkulu bɛɛ an ka don dans le vif du sujet n'i ye mali balontan lajɛ bi-bi in na gɛlɛya b'a kɔnɔ gɛlɛya bɛ à plusieurs niveaux comme o yɛrɛ nana constat kɛ sisan le constat est fait i ye kuma fɛn fɛn fɔ mais maintenant solution de kan ka ɲini o solution bɛ ɲini cogo di il faut que acteur ani fɛn fɛn bɛ balontan in kɔnɔ bɛɛ k'a dɔn ka mali bila ɲɛfɛ donc intérêt personnel n'olu ka bɔ yen mais bizarrement balontan kɛra intérêt individuel de ni bɛ yen n bɛ n ka intérêt protégé donc o de bɛ k'a ko gɛlɛya sinon n'i ye kan nin lajɛ mɔgɔ m'a fɔ ko mali tun bɛ kupu ta mais an tun bɛ se ka tɛmɛ ni stade kan an danna yɔrɔ min an tun bɛ se ka tɛmɛ o kan comme ko kupu ta fana facteur caman b'a kɔnɔ i filɛ nin ye ka min fɔ donc mɔgɔ tɛ se k'a fɔ bi ko u ma parcours mitigé de bɛ yen voilà an bɛ yɔrɔ min na voilà n'i y'o lajɛ ne ye constat min f'i ɲɛna i ye constat min kɛ disons solution minnu kan ka kɛ bɛɛ b'a dɔn bi ni sélection bɛ kɛ a kan ka kɛ a bɛ kɛ cogoya min na i y'a fɔ influence bɛ yen dirigeant minnu bɛ yen olu ka influence bɛ yen agent minnu bɛ yen olu ka influence bɛ yen il y a beaucoup d'intervenants donc pour que fɛɛrɛ ka sɔrɔ o la il faudrait que entraîneur bɛ na tuma min na contrat min bɛ dilan il doit avoir un protocole de bonne conduite entraîneur ka contrat kɔnɔ o protocole kan ka dilan entre l'entraîneur et la fédération a kan ka ta olu de ka dabada ma voilà a kan ka ta u ka dabada ma n'i y'a ye sisan a ka contrat kɔnɔ n'o kɛra la par exemple les critères de sélection puisque ale tɛ se ka bila ten jamana kunturu de don donc k'a fɔ ko kelen bɛna kɛ n kelen ka volonté ne ka d'a ye don min a b'o kɛ n'o kɛra o ye tiɲɛni de mɔgɔ bɛ wele a tiɲɛnen de la donc il faut éviter e bɛ fɛ k'a fɔ sisan Eric Sékou Saliba entraîneur la fédération m'a fɔ a ye mɔgɔw ta cogo filɛ nin
an bɛ nin nin fɛ a kan ka kɛ tan k'o protocole dilan ka d'a ma wa. Bala o de protocole kan ka dilan critères de bɛ fɛngɛ fɔ baara kan ka critère basé sur l'objectivité ni joueur dɔ bɛ ta i ka compétitivité bɛ jateminɛ la i ka environnement bɛ jateminɛ il faut que o bɛɛ de ka kɛ. i bɛ jouer fana. Bala donc n'o kɛra sisan ni entraîneur ye ko wɛrɛ kɛ min t'o ye a bɛ rappeler à l'ordre. Fédération b'a wele k'a fɔ a ɲɛna k'a tɛ se ka a taara kun min kan. Bala o tɛ k'a fɔ immixtion ye k'i b'a fɛ ka entraîneur i sen bila ka ko la o tɛ mais c'est pour prévenir ni critère de sélection dilanna sisan a tɛ se k'i pan o kunna o. A b'a bato. B'a bato donc o de tɛ yen o tɛ yen kun min na puisque n'i ye fédération lajɛ bi kunkolo de bɛ yan kunkolo tɛ yen o donc Eric Shekusiel maintenant. a fana b'a dɔn ko min bɛ yen. ni awɔ a b'a dɔn min bɛ yen donc o de fana bɛ k'a bila nin na tan. mais ale fana man k'i yɛrɛ to namugula suguya la agent de joueurs bolo ani ballontannaw bolo ballontanna 4 bɛ yen fo ka se 5 ma n'olu ye min fɔ don min ni i y'a kuma lamɛn bɔlɔlɔ kan i bɛ tila ka taa o de bɛ kɛ. Ouais, o ye problème dɔ ye o bɛ dépend entraîneur fana ka. entraîneur yɛrɛ la. Awɔ caractère. Donc a taara min kama o bɛɛ de bɛ ne ye règlement min fɔ sisan les critères protocole min fɔ n'o dilanna nin bɛɛ bɛ bɔ yen puisque ballontanna ye ballontanna de i bɛ n'i ka ballon ta. mais ni ballontan yɛrɛ t'a ɲɛdɔnbaw bolo don président olu bɛ se k'o problème b'o niveau la problème kɔni b'o niveau la. parce que minnu ka baara don n'u b'a kɛ u b'u ka musaka don a la a t'olu bolo. mais caman bɛ yen sisan u tɛ ballontan ɲɛdɔn dɔw nana sisan de. u tɛ foyi dɔn a la. u tɛ foyi dɔn a la. Mais il faut voir la composition comité exécutif min bɛ yen bi a lajɛ a dɔw nana ballontan na tuma jumɛn même texte kelen k'a fɔ k'u ka i sɛbɛn a la u t'a dɔn. sariya min yɛrɛ bɛ ballontan yɛrɛ kɔnɔ. u t'a foyi dɔn olu kɔni bɛ yen dɔrɔn figuré na dɔrɔn ni min don an b'an bolo kɔrɔta assemblée ninnu na ni fɛn minnu bɛ di o bɛ d'u ma o y'u talen. Voilà, c'est le problème. Sinon, Eric Shekusiel, c'est très très facile à canaliser. Hein? Mais on est là, ballontanna. Avec Ebega Mifo, comme nous bega immixtion, ou bien nous bas fort, qu'on y tribe. Il va me bololo sera avec ma paix. Bon, au mifloé, ni ballontan donna nana. Au béban. Puis c'est ballontanna, et bien qui a ballontan. Qui blague condition. Le reste là, atteigne sera là. Bala, atteigne sera là. Sinon, il y a un quali jalatili, capitaine Kofe, capitaine d'Assa, on a mouru, il a koka jaladoma. Bon, au béa est mouru d'été. Kassim. Sinon, il n'est pas dit que ballontanna, les capitaines. C'est vrai, il est entraîneur demain. Entraîneur qui a relais à l'époque. Même des fois, il classement béquet. À l'équipe, nous n'y fait non. Ou bien, capitaine bévelé. Souvent ka avis avec un compte mɔgɔ a b'a dɛmɛ voilà o tɛ problème ba ye mais a dama tɛmɛnen ani ka taa kɛ clan ye ani syndicat o de man tɛ ka kɛ sinon Eric Shekusiel ta ni o solution sɔrɔ ka di ni fɛn bɛɛ. mais mun na o tɛ ka kɛ ale yɛrɛ bilama n'i ye ale yɛrɛ ye i b'a fɔ ko c'est à dire a t'a dɔn quoi. ni min ka d'a ye a b'o kɛ i b'a jateminɛ joueur dɔw bɛ yen u taara u welela mais n'i y'u ye an bɛ nanzara ballontan ninnu suit an ka denmisɛnnin ninnu caman bɛ yen de u bɛ wagati min kɛ ntolanci la ani bɛ wagati minnu kɛ n'u tɛ jouer ani minnu bɛ bana na dɔw yɛrɛ bɛ ta u bɛ équipe ɲini na olu bɛɛ bɛ ta ka taga fɛnw na président o bɛ se ka kɛ cogo di jamana in kɔnɔ jamana min ni mɔgɔw ni kan fɔ fɔlɔ diinɛ ko mana bɔ a la o ye ballontan ye. i ye min fɔ o ye tiɲɛ de ye bi bi in na maliyɛnw bɛnna bɛɛ bɛnnen don ko kelen min kan ballontan ferveur kɔni yan mɔgɔ si tɛ se ka o kuma fɔ surtout équipe nationale kɔfɛ donc maintenant tant que fédération bɛ nin situation in na ni atmosphère polluelen bɛ yen Kassim a ka gɛlɛn. donc problème ye fédération yɛrɛ de gestion. problème ye fédération gestion de ye bi. mais président pour que ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ fédération gestion na CAN bannen an y'a ye ministre nana yanni CAN yɛrɛ ka ban fɔlɔ ministre yɛrɛ ye kuma caman fɔ. mɔgɔ yɛrɛ kungo ko ja ko ni u nana dɔrɔn ko a n'a jɔ a jɔyɔrɔ k'a fɔ nin tɛ kɛ nin bɛ kɛ an k'a kɛ tan nka ale taara symposium organiser symposium min yɛrɛ e yɛrɛ bolo est ce que nafa b'a la wa est ce que kun kɛra la wa a ye nafa ɲɛ wa. bon symposium filɛ nin ye recommandation dɔw b'a kɔnɔ olu ka ɲi mais a kɛcogo de man ɲa. a labɛn cogo. a casting man ɲa
mɔgɔ minnu kan ka wele o ye fɔlɔ ye caman bɛ yen olu ma wele a timing fana kan ka kɛ période min na wagati min na a kan ka ko la a ma ko kɔnɔ o tuma a kɛra tapale tapale an k'a kɛ dɔrɔn yaasa k'a fɔ k'an ye fɛn dɔ kɛ effectivement parce que n'i y'a lajɛ bi n'i y'a mɛn i bɛ t'i sigi ka balontan ko kuma fɔ i ka interlocuteur n'o ye fédération ye mɔgɔ k'a sɔrɔ yen i b'i adressé min na bon n'o tigi tɛ yen souvent vice président bɛ yen non vice président n'i y'a lajɛ bi dɔ bɛ na sisan ko il est le mandataire du président ale tɛ premier vice président ye donc ni discours bɛ kɛ ale bɛ na ko il est le mandataire du président empêché alors que il n'a ni le pouvoir ni la qualité k'a fɔ k'a b'o kɛ an bɛ taa yɔrɔ dɔ la président yɛrɛ kɛlen don k'o yamaruya d'ale ma dun mais texte la o tɛ se ka kɛ o sariya tɛ sɔn o ma ale yɛrɛ ye sariya dɔnna ye ale yɛrɛ man tɛ ka s'o ma donc mandataire puisque pouvoir t'a bolo a qualité t'a bolo balontan na o tɛ yen o tɛ texte la o procuration tɛ yen ne tɛ se ka taa nɔrɔ bila ni LCMA bɛna jouer don min non ayi ne bɛ e bɛ se ka taa ne b'a fɔ nin ye ne fɛngɛ mais fɛn officiel ninnu na o tɛ se ka kɛ o ne tɛ i tɛ yen i tɛ yen de o sariya yɛrɛ de b'o fɔ si il y a pas de procuration an ka balontan donc o de la an taalen CAF la u ma sɔn an ka vice président senga don CAF ɲɔgɔnɲɛba ninnu na quoi mais a tɛ se ka don hali CAF mɔgɔw jiginna u ma sɔn a ka jigin o hôtel yɛrɛ kɔnɔ mais a tɛ se ka don an bɛ tila k'an da parce que ale de ye président ye an bɛ tila k'an da don o kuma la o vice président bon an ye min fɔ donc a bɛna fɔ kunkolo fila dɔ bɛ yen o bɛ taa k'ale ye mandataire ye ni dépense ni fɛnw bɛ kɛ dɔ bɛ acte signé pour dire qu'il est le premier vice président an bɛ taa min a tɛ se ka ɲɛnabɔ hein a tɛ se ka ɲɛnabɔ voilà donc tant que nin de bɛ yen pour moi symposium daminɛ na o question préjudicielle de tun kan ka résolu fɔlɔ o de y'a to ne ko n ko timing man ɲa tant que le président de la fédération a bɛ situation min na bi Kassim n'a ma ɲɛnabɔ le symposium recommandation ninnu jɔn bɛ taa exécuter fédération kɛ mais fédération mais qui est le premier responsable moralement et juridiquement qui peut engager o ye président de ye o n'ale tɛ yen vice président kɛ ayi mais vice président non o t'aw ka sariyaw la de Kassim o bɛ kɛ de sisan n'a sɔrɔ a tigi bilala dans les conditions normales et puis en même temps absence fana kana prolonger a kana janya indéfiniment o bɛ se ka kɛ cogo di bureau sigira il y a à peu près a bɛ na 6 mois ɲɔgɔn bɔ au delà et tuma bɛɛ alors que vice président sariya ko 6 réunions bon an b'a dɔn awɔ alors que a fɔra par mois réunion kelen bɛ se ka kɛ ou bien caman o ni réunion extraordinaire tɛ kelen o ni comité d'urgence tɛ kelen mais pratiquement la fédération est-ce que u bɛ réunion yɛrɛ kɛ donc pour que est-ce que sariya tɛ vice président yamaruya ale ka olu sigi sen kan ka se k'olu waleyaw kɛ non ne bɛ ka min f'i ɲɛna o ye empêchement de ye pour une durée o tɛ se ka kɛ continuellement o ale tɛ se ka k'a ye kuda ye o tɛ se ka kɛ o donc o de la CAF ma sɔn yɛrɛ fana a ka taa voilà donc o tɛ se ka kɛ min na texte b'a fɔ min bɛ c'est le président qui est élu avec sa liste ale de bɛ tɔw sugandi voilà et puis ni élection banna u kan ka réunion inaugurale dɔ kɛ pour que ka poste réparti entre les vice-présidents et les autres membres o liste min kɛra bi ne bɛ ɲininka Kassim depuis le 9 août depuis élection ma kɛ président bɛ yɔrɔ min na e b'a dɔn est-ce que a bɛ condition min na bi o b'a permettre ka réunion kɛ comité exécutif k'a fɔ ko ka PV dilan k'a ye réunion kɛ ko ka membre nommé yan a tɛ se k'o kɛ k'a to o yɔrɔ la mais et pourtant a y'a signé o papier bɔra o papier bɛ yen mais o de tɛ ka to premier vice président bi n'u b'a fɔ Musa Sylvain n'o bɛ ka se taper la poitrine k'ale premier vice président serait un acte illégal sur du faux. Ah mais président est-ce que tɔn kɔnɔna na ni mɔgɔw jɛra n'o ye k'a dɔn k'a fɔ k'u ka ɲɛmɔgɔ a bɛ degun kɔnɔna na a minɛnen don u yɛrɛ bɛnn'a kan k'a fɔ ko komi o de don u ka taga n'a ye ka taa d'a ma a k'a signé hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ kaso la ka bɔ n'a ye ka bɛnkan kɛ tɔn jɛkulu na bɛnna na est-ce que o tɛ se ka kɛ ka baara kɛ. o tɛ se ka baara kɛ o. cogo di. mɔgɔw tɛ se ka taa i associé ka taa i regrouper en association de malfaiteurs o tɛ se ka kɛ o texte de don.
ay président ne be minena ale ka kiri ma ke folo non ma ya no la folo voilà mais ay ne quand même mima e ko de utara fin dama e o de mais ni fin utara dama texte to permettez c'est pas parce que un groupe B mo fait fleur salle ngono comme maintenant en général au détriment de la loi ko ka tan jega sharia so quoi obsèque ke chogodi ay ne bolo comme si ça ni président be ni tegun konna na amuni ton konna mo yi an ngo an so na njera na yi an ga nyamo do am ta dama pour ka nga bo kumalana an ga aka signer an ga barake yani aka ko ga bla sengele nga ne bolo bi se ka ke walma o tala di non au tala Kassim ne be Kassim voilà revenons sur ça un débat lancé maintenant les mi foni statut là bi président a statut be mina depuis le 9 août sous mandat de dépôt. Heureusement que le ministre a fait une lettre circulaire. Rappelez au procureur Koukou assumé par rapport au mandat de dépôt. Voilà. Donc, c'est qu'à femme quelqu'un qui est sous mandat de dépôt, assemblée qui raccord des cadres supérieurs de ce pays, des officiers supérieurs. Au Libéta, aller se réunir au détriment de la loi, Béba donne une loi B, et aller élire comme au Kelentako, Bla Balontan Yafe, Kassim, au Balontan Tami, au toi, loi T. Jamana Kono, que loi imbi. Ministre à loi fort. À ma foi. Même sur un plan éthique, et moral, et c'est au Likan Kouké. Atiguité. Aba do mi reprocher len do ala bien vrai que abe présomption même intégrité c'est ça le problème misaliala ni à la J6 ça ni Guinée la J oliga ministre ou ka ministre irete ou ka Amaragne non il a dit que d'autres Bavier Kakala. C'était un général. Où il y a ko bege kaka fenge ou ko katekai. Maçon. FIFA il ka ko bege kana ou maçon. Mais assemblée reportera. Donc il a reconvoqué. Membre moun tombé, non lui tombé président ko iba fanta nyon. Ko be assemblée bloquée, ayo de fouiller. Bibina. Autara de akana voter. Donc, fin composante de nous mandat c'est au boulot. Au kana salle kono quand tu voté qu'a fin bloqué. Kono abe aka voter de exercice. Soit non. Voilà. Mais tu sais qui bat. Tchad fait la même chose. Le progrès de la République Tchad au tarouka fin date au fana candidat mbe autre mais pas vieille situation. Avec la FIFA Atara progrès issu black attaque tout ka salle datu a do FIFA ni fembi mais bibina obema c'est quoi Tchad ka fait quand reprise quand la question c'est ça par rapport à l'éthique voilà on dirait que FIFA beka d'avoir comme c'est pour semer le bordel et ma femme dans les différentes associations au drone donc niveau famou un problème qui est Mounoubé, surtout les membres de l'Assemblée. Il y a des cadres supérieurs, des fonctionnaires de haut niveau, des officiers supérieurs. Nous les détara élus dans la salle. Et puis, au lieu d'injonction, ils ont fait peur à l'autorité. FIFA Beniketa. Alors que et puis la FIFA dit de respecter nos propres textes. En la loi. Puis c'est une statut ici ça. Et une statut de la loi d'Odela. La loi Borami, à ma FIFA là. Fédération, on a Borayandi. Voilà. Donc FIFA m'a fait rochi car on a un texte respecté. Seulement, ou tara propagande. Bon, comme Nyamoro Lasra, à Bana. Sinon, ministre Nana, il avait commencé. Autre Nana, c'était ça, Atlala Kasegako. Alors qu'à Segnako,
FIFA m'a fait un refus. FIFA a processus à continuer. En même temps de respecter nos textes et nos propres statuts. À une autre loi, la loi nationale. Ah, mais président, comme ni si ma saka nyina bo symposium na mo ne be no kara symposium na no na saka nga farko nyina je retanye symposium tami fleni pratiquement oui acteurs composantes nous par exemple équipe nationale de gestion nous dans l'état avait fait un temps bon oye ko ni fédération manana vos problèmes te posé non o te posé o le baro femme ni fédération nyina ba ma so ka ni non Kassim. Fédération mais ça relève. Et de la gouvernance de la fédération. Donc, on va faire la galère, on va faire fédération. Puis c'est État, fédération est délégataire, État de délégation d'âme. Voilà. Donc, au moment c'est qu'il faut que les symposium go là. Et des acteurs ou fenge vraiment aïe ni keta, aïe tawereni aïe ni keta pour la bonne marche. N'a ma que conséquences il j'en tire les conséquences. Akanga ketini. Donc on tara symposium symposium tarake bon mo ou défoulé. Bon il y avait des autorités munumbe balontan koro munumena balontana. Et idée Gaussou Drabo idée man do lana awo idée donana qu'on peut bala qui peut servir la fédération. Ça c'est clair. Mais ça ne suffit pas. À exécution il est problème béli. Donc alloué fait ce qui c'est na la wala ali tseka kebi fudo quoi. Fudo donc. Nyamaote. Voilà. Nyamaote. En même temps acteur munu tuangata par exemple ni composé à kadam ne ligue ni district football composant pratiquement au ligue bon ani district nous ani club chama retenti pratiquement c'était uniquement la fédération. Donc maintenant ni être décision d'autre kananoye. Donc parti mounouté et ils peuvent se dire que vraiment nous sommes concernés alors que n'a tout un problème théo et puis même l'exécution là puis c'est un code d'autre au lieu qu'on a voté par l'Assemblée et Maya non au tsega kete sinon la FIFA sinon la FIFA va dire que il y a eu immixtion de tiers donc nous qui au moins. Alors que si ça passe par l'Assemblée, problème tout là. Oh, mon fédération est l'Assemblée. Ah, oui, l'Assemblée doit programmer ça. Ah, on veut ça qu'il y ait présenté. Ah, mais on a un papier ou de la c'est l'Assemblée qui ça. Donc, l'Assemblée, c'est un président. L'Assemblée, c'est un président s'il est empêché. Ni te empêchement. Ni te empêchement. Et puis, l'Assemblée, il a dit exercice mi temena. Mon bureau fait. Donc bureau c'est ça. Hein, qui ne sont impliqués ni de près ni de loin à Zéchona. Au lieu de ça mouneke. Et ma problème bien. Donc ni problème de B. Ah président. Et au symposium na ko bolo se ka da fenda ba donu ka. O ye juma ni no bi se ka an deme doni. Oye docteur Outaye. Oli connaît bala oli est mis fait ça c'est à saluer puis il y a la début oli organiser les nous société même de médecine sportive au B donc oli de mengadi FIFA psegoli demain étape psegoli demain nga musa ga obi na kamare bala donc oli de mengadi mais nous organiser le temps oli de mengadi mais ni entraîneur ou la début entraîneur ou ta aladje mumbe fouité ni aladje pour être entraîneur de haut niveau, Kassim, niveau Kobalao. Ah non, il faut connaître la constitution. Non. Non, niveau Kobalao, Bernard Dando. Étude B. Il y a biologie, physiologie, il y a bédon. Ça demande. Et ma femme, comment dire? Non. Au bala. Donc maintenant. Il peut mais au niveau fitinu de éducateur. Mais l'équipe nationale ou ta ça ah non, fait au diplôme qui bolo. Puis c'est voilà, fait pro nous de kanga, licence pro nous de kanga. Au nous ni nous bolo kala. Au module nous be. Ikanga combien d'erke ana domaine bébé. Donc ni ma kala c'est ko kede. Donc oli kango organiser au chogo là.
n'olu y'o organiser sisan donc maintenant médecins bɛ cogoya min na olu fana ta bɛ kɛ ten mais minnu bɔra balontan na kɔrɔ ninnu olu bɛ se ka kɛ éducateurs ninnu ye o bɛɛ n'a ka niveau dɔn u bɛ se ka denmisɛnninw ta k'u labɛn voilà o bɛ kɛ éducateurs ninnu ni fɛnw ye problème t'o la o mais tant que olu fana ma organiser o fana de tɛ voilà donc o bɛɛ ye recommandation ninnu comme encadrement n t'a dɔn cogo di u b'a fɔ cogo di directeur technique ko k'o fana don ba la ko ka maliyɛnw don a ko la bon maliyɛn directeur technique maliyɛn dɔ de tɛ intérim na bi yan mais ça ne suffit pas a ma confirmer o oui mais ça ne suffit pas o t'a bɔ puisque n'i b'o kɛ o bɛ yen mais compétence wɛrɛ minnu bɛ yen ale fana kelen tɛ se o non mɔgɔ kelen tɛ se ka direction technique baara kɛ o et puis k'a fɔ ko entraîneur de haut niveau man ca dɛ minnu y'a étude ni fɛnw kɛ a man ca baara yɛrɛ b'an bolo donc o recommandation ninnu bɛ yen bon i bɛ ka min fɔ ani supporters fana fɔ ko k'olu fana fara oui olu ta comme ko connaissance ko ni fɛn t'o kalan fɛn t'olu la olu ta ye ka rassembler dɔrɔn awɔ ani i ye min fana fɔ n tun b'a nana fɛn irisun ko kuma fana fɔra a la voilà irisun ko normalement o problème man tɛ ka poser o cogo di président o ye fédération ta de ye état c'est vrai instance ninnu b'a bila ka na fédération na mais entre la fédération est délégataire et le ministère ministère de bɛ fɛn dépenser ninnu kɛ jamana wari don mais yanni sisan protocole de fana kan ka dilan entre les deux ni nin retombé ninnu nana a bɛ kɛ cogoya min na ni par bien vrai que état bɛ nin fɛn kɛ ani état ka fɛn bɛɛ ma se ka rembourser donc u bɛ pourcentage fɔ puisque état bɛ min fɛngɛ o ka ca ni ninnu ye mais symboliquement u bɛ se ka pourcentage dɔ fɔ n'o kɛra le reste là au lieu que fédération instance min bɛ yen bi a kan i kelen k'i sigi ka na k'a utiliser cogoya min ka d'a ye a kan ka assemblée extraordinaire kɛ convoquer les autres membres k'a fɔ ressources additionnelles dɔ nana an b'a intégrer budget kɔnɔ a bɛ taa nin na a bɛ taa nin na a bɛ taa nin na problème banna. non maa damadɔni man k'i sigi a kunna ka fɔ an b'a kɛ tan. an ka kɛ tan non. bɛɛ bɛ labɔ a kalama de. voilà c'est ça qui est pas. a musaka hakɛ bɛ fɔ bɛɛ. voilà puisque budget de bɛ voter o. ouais fédération budget voter. ni ressources additionnelles dɔ nana o kɔfɛ a b'a don a kɔnɔ de. donc pour moi o yɛrɛ man tɛ ka kɛ débat fana ye tuguni. donc ressources ko yɛrɛ kuma man ka fɔ ye. non o tɛ débat o tɛ problème yɛrɛ ye. c'est entre e de ka. mais munna sama-samali b'a nɔfɛ sen. non o de e de ka délégataire ye ninnu ye. o tɛ se k'i ban o. sariya b'i yamaruya k'i ka hakɛ dɔ t'a la. ayi bon sariya tɛ mais aw yɛrɛ ka convention mais e de b'a financer. e de y'i ka délégation d'a ma. fɛn dɔw bɛ aw b'i sigi a b'o fɔ ɲɔgɔn ye. nin bɛ bɛn nin tɛ bɛn. voilà. aw ta ye nin ye jamana ta ye. voilà. an bɛ jɛ an bɛ. mais pour que jamana dɔw la a bɛ taa trésor la directement mun na. trésor la ayi FIFA u b'a ci fédération compte de la. fédération mɔgɔw de b'a en reverser ka taa bila trésor la. voilà. comme n y'o jamana dɔw la k'olu ta bɛ kɛ ten cogo de la. ayi a bɛ taa n'a fɔra a bɛ taa trésor la CAF t'a ci directement trésor la. a b'a ci FIFA de ma u b'a ci fédération de ma o de ka mɔgɔ ye yan. voilà ka interlocuteur y'olu de bien vrai que délégation fɛn b'u bolo donc u bɛ tɛmɛ ni olu de. ayiwa président an bɛ fɛ ka min fana dɔn o ye k'a fɔ ministre de la justice dɔgɔkun tɛmɛnen ale ye sɛbɛn dɔ bɔ o sɛbɛn ko maa o maa ni jɔyɔrɔ b'i bolo i minɛna k'i bila mandat la ko programme b'i bila mandat la k'a k'a fɔ i ka ɲɛmɔgɔ ye k'i bilala sous mandat yaasa i ni hakɛ min ni jɔyɔrɔ ni fɛn min ka kan olu bɛɛ ka bɔ i bolo yalama o min kɛlen filɛ nin ye o a bɛ boli tali kɛ balontan ko la wa ou bien balontan sen t'a la de parce que comme balontan ye aw yɛrɛ ka kuma fɛn tɛ se ka kɛ ni an ma tɛmɛ FIFA fɛ aw ka sariya ninnu kuma la an tɛ foyi faamu k'u la a n'u kɛcogo la n'a da ka d'aw la don min ni prime kan ka di joueur ma o ye état ye ni maillot bɛ sa o ye état ye entraîneur ka wari ye état ye nka n'aw yɛrɛ ka wari nana o y'aw yɛrɛ ta ye jamana tɛ foyi sɔrɔ a la. Kasim o min filɛ ye ministre ka loi donc par rapport au football i ye min fɔ sisan ne bɛna kuma o de kan n'i y'a lajɛ n ye fédération fɔ cogoya min na a fɔra la FEMAFOOT est régie par la loi numéro 04038 du 5 août relative aux associations
Donc, ton voilà. Mais voilà, la loi 2017-037 du 14 juillet 2017 régissant les activités physiques et sportives ainsi que les présents statuts. Donc, au premier, fédération est délégataire. Donc maintenant, nous loi qu'on a la fédération est délégataire des missions de service public. Donc, ministère de l'Aka pouvoir d'Alema. Akabarakenoui. Balontan Hokumukono. Bon, ni mo accusera, c'est ça. Il nomme au fait mandat. Normalement, il est suspend. Donc maintenant, ni est suspend ça c'est par rapport au domaine public, matériellement, sur un plan matériel. Bon, ni no kera aux activités, au service public, il y aurait bien. Et bien c'est que responsabilité que au colonel là, Kassim. Donc, jamana ka sharia do ka barakaro be bulu I yangira o hukumu konana ngawo jamana kelinga bulu fara wara be bo nyina wali fanana donc it's côté touché bala que c'est kato exercer ametami c'est clair équivoque fuita bibina ni alaje au article munu ba kono loi kono ministre mi cité bibi bavier be vacances de poste de là. Au début. Bon, le ministre de la fait un rappel. Rappel n'est pas 600. Donc maintenant, mi kanga no voilà. Même ni procureur ou le département des sports. Allez badombi. Fédération situation Betougamina, il le sait. Assemblée d'eau, nos fonctionnaires totara, les ministres aussi étaient représentés dans la salle. À élection Kerounyana. C'est ça le problème aussi. Mais allez, on a cautionné. Ils ont cautionné. C'est ça. Pour nous, ministère Tessongata. Kata ka fin ke discours ke katla tukuni clôture ke le kata discours ke c'est ça. Donc ni loi sosodo adam neno li follow de fanana donc ministre sera ko nga yere mina ag fanana voilà exactement. Mais c'est ça kasoge mo hakilla jigi sabena est-ce que ministre bina la boa kalama de wa ou bien charia kanga batutu na ministre de Bodo na sisari ministre Bodo ministre Bodo puis let's clair ntra fambe aller de ka entité do 600 problème ni kono aller de kanga wili ni taxi mi dauma o ka taxi avec ka soso na kada be FIFA écrit pour dire qu'il y a tel problème suivant la législation nationale nimbe donc en a solution inala ne premier moyen na yo je flana akango de ke o de aka baraiki alerter la FIFA sur ça ka fuyo ko jamana kota bala donc ola excuse me obéissé ka accordai minga gele ni te fendo mais ni ba do conséquence ni fendo il mante ka klongala ka endura konona la mais ni yoro na présent est-ce que auka volontaire charia obe chugumi abna na seka boli aleka parce que ni ya jatemene fe mana fa ko no FIFA te soni ma ni te FIFA ga charia kafute so na ya ke obna na suspend amebo volontaire ko la seka ta kaf kan na seka ta ni na nga dem sonu na ta jeune fo na ka bebe bala Kassim mbe ko de fiya na sisan FIFA ma fo ko jamana shi kana ka loi do volontaire ira ka jamana charia o ika jamana ni ame ballon fana be tan ka be tan ni jamana charia o di fana ni délégation tembi oli be ballon betan no délégation en 2017 ballon betan alna tana avec en forme na obéo donc maintenant ka foko ni te ballon tan fin touché aba touché ni fin be seulement mais c'est en afin ministre de Kangi Joajoro le ministère des sports
ɔ mɛ yan'o cɛ o balontan ɲɛmɔgɔya bɛ minnu yɛrɛ bolo est-ce que olu yɛrɛ sɔmi b'an ka janya k'a fɔ yan'a ka tiɲɛ balontan ka taa bloqué olu yɛrɛ tɛ se ka wuli ka fɛɛrɛ dɔw sɔrɔ ka u yɛrɛ bɔ nin kɔnɔna na wa o se t'u ye wa. Kasim an bɛ segin question d'intérêt de kan o la. Si ninnu u taara min kɛ ka taa ni Eli donc cela veut dire qu'ils sont ensemble. E b'a fɛ cogo di olu ka na ko ka segu kɔ ko maintenant an ka gɛn ka bɔ yen. Mais ni o y'a sɔrɔ aw bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ni maa kelen bɔra la aw fana yɛrɛ dama kɔni ni ɲɔgɔn cɛ aw kan ka se ka maa kɔni sɔrɔ aw bɛ segin a kan ka gagner aw ka don sariya kɔni hukumu kɔni kɔnɔna na. O mɔgɔ kelen bɔra la n'i y'a lajɛ min b'o fɔ i b'a sɔrɔ groupe diviselen don. Tese minnu bɛ yen président ni dɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ hali bi ani rébellion b'a kɔnɔ. Non dɔw murutilen don minɛ. N b'a la. O yɛrɛ kun ko k'u bɛ ko kɛ kanu bannen ko k'a lajɛ k'a fɔ ko président tɛ yen. N b'a la. N'o ye vacances donc o fɛn bɛ yen. Donc o la comme que jeu démocratique de don est ce que o majorité b'olu bolo ka se ka kɛ yan. A f'i k'o majorité fana sɔrɔ ka se. N b'a la. Maintenant aw yɛrɛ bɛɛ bɛnn'a kan ko sisan yan'a ka tiɲɛ an bɛɛ ma an k'a lajɛ an yɛrɛ ka maa ɲini an ka segin nin ko in kan an k'a dilan kura ye. Bɛɛ k'o de f'i ɲɛna o tɛ se ka bɛn o de kan intérêt ko de don Kasim. A dɔw ka nafa bɛ président fɛ olu tɛ fɛ sa président bolo ka bɔ a la tan cogo la olu n'ale ka to tan o de b'olu arranger mais dɔw fana bɛ fɛ a ka yɛlɛma. Bon maintenant pour que k'o réguler sisan il faut que tutelle c'est tout. Sinon balontan n'i y'a fɛn fɛn na atmosphère crispelen don cogoya min na bi a bɛɛ ye président de tɛ yen. Donc ni président bɛ se ka ko ɲɛnabɔ a tɛ kɛ tan. A tɛ kɛ tan. Mais mun la aw ka balontan fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ secrétaire général fɛ sɛbɛnw bɛɛ bɛ tɛmɛ ale fɛ. Non ale ye organe administratif de. Ale bɛ papier ko ɲɛnabɔ. Voilà organe administratif de donc normalement ale de bɛ papier dispatching kɛ fɛn na. Bien vrai que souvent u bɛ papier retenir u b'i ban k'u di mɔgɔw ma. Décision voilà. Donc ni fɛn dɔw nana n'a bɛ bɛn a tɛ yira a tɛ yira. Fo n'i y'a sɔrɔ sira wɛrɛ fɛ. Voilà ou bien décision dɔw bɛ na décision 04 nin an b'a kuma la depuis tuma jan. Ale bi o tununen b'u bolo. U m'o ma se ka ye yɛrɛ. Voilà. Hali n'o y'a sɔrɔ a dira ɲɛmɔgɔw ma ka taa d'u ma. A bɛna labɔ. Mais président pour que nin ka se ka ban i y'a fɔ ko ministre bɛ se ka jɔ a jɔyɔrɔ min ye fɛn bɛ se ka jɔ a jɔyɔrɔ mais o bɛɛ la u bɛna AG min organiser sisan o AG bɛ na kɛ cogo di ni ɲɛmɔgɔ tɛ yen jɔn de bɛna taa k'a ko ɲɛnabɔbaga ye. Mais u tɛ sɔsɔli fɛn de la an tɛn'o lajɛ a bɛna kɛ cogoya min na problème fana ye min ye comité exécutif bɛ olu b'a kɛ mais les membres statutaires n'i y'a lajɛ bi minnu kan ka kɛ assemblée membre ye bi n'i y'a lajɛ quorum yɛrɛ tɛ yen. Isa a fɔra club professionnel quorum tun kan ka kɛ assemblée min tun kan k'o changer o ma se k'o kɛ donc u bɛna nin assemblée fana convoquer alors que o situation attaquelen don devant l'État c'est pour que nin fana ka bi o kɔnɔ tuguni donc maintenant mais bɛɛ t'i sigi siɲɛ kelen o minnu ye nin attaqué o minnu bɛ nin na o aw bɛɛ k'aw jɛ k'aw sigi siɲɛ kelen ministère tɛ se ka o jɛrɛ yɛrɛ kɛ ka ɲɛ yan pour que aw ka se ka bɔ nin ko in ka ban c'est-à-dire k'a bɛɛ bila tabali kan k'a fɔ. Si n bɛ ka min f'i ɲɛna n'i y'a lajɛ parce que o fana ministre caman bɛ yen ministre fɛn fɛn tɛmɛna bon n t'a fɔ fɛn fɛn tɛmɛna a commencé par Amion a crise dɔ kɛra Amion Guindo bien vrai que u y'a fɔ k'a y'a kɛ unilatéralement mais a kɔni y'i da don a la après jusqu'à ce que Conor ka sigi avec la FIFA o kɛra o mankan wulila Aruna Touré. Il s'implique pour que texte nous a voté. A eu là spécialement 4 heures du matin à B. OB, en temps, Bala, depuis combien de temps 6 mois. Aucun acte posé. Kassim. Hein? Il y a même Beka Sigikakuma. Il y a une volonté de Worodo de là. Et mi y a et to acte posé. En métami? Sinon sariya filɛ nin ye FIFA n bɛ segin a kan même n'a taara tasi la bi tasi b'a fɔ droit applicable k'a ka statut ta n'o bɔra yen la réglementation nationale jamana ta o de bɛ fɛngɛ o de ye droit applicable ye tasi la bi y'a ye
donc n'a association membre fila bɛ ɲɔgɔn na donc o de bɛ ta loi 6 de ta donc loi 6 bɛ ta ni o y'a sɔrɔ a bɔra an yɛrɛ ka voilà n'a i ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na donc u se ka fɛngɛ ka fɛn mais tant que anw fila bɛ ɲɔgɔn na aw ka jamana sariya o de bɛ ta c'est écrit droit applicable i mana mémoire fɛn fɛn kɛ o de b'a kɔnɔ. mun dun la depuis président sigi la tasi ma se ka kuma fɔ k'a fɔ ko a bɛ a minɛnen don a tɛ se ka taa AG la mun na tasi ma o jaabi di. non o bɛ procédure dɔ ɲɛna tribunal ko la voilà tribunal a bɛ procédure de kɛ mais le TAS n'interdit pas an ka juridiction minnu bɛ yan. olu ka wuli k'u jɔ. par exemple délégation des services publics mission des services publics de don donc normalement le tribunal administratif est compétent. a bɛ se ka wuli k'i jɔ ka ni gérer. la FIFA n'interdit pas. aw ka ko daminɛ na a fɔra an ɲɛna k'a fɔ k'o tɛ se ka kɛ o. o de fɔra mɔgɔw ɲɛna yan. mais o ye méconnaissance de o sinon dans tous les textes très clair. fɛn mɔgɔ bɛ se ka fédération problème attaquer Mali justice la yan. a bɛ attaquer a la par exemple les litiges sportifs. o organe ninnu na. olu bɛ régler fédération kɔnɔ mais ni violation de la loi. olu bɛ attaquer yan tribunal. c'est clair. m'a fɔ litige par exemple e ni dɔ bɛ ɲɔgɔn na sisan ballontan fɛn dɔ la par exemple forfait ou bien a ye n ka poids minɛ a ye nin kɛ tan a ye n ka voilà o fɛn bɛɛ prévoilen don dans le statut voilà puisque bi voilà puisque bi an bɛ sariya ko min na Baji de ta kɛra ballontan ko sariya c'est là a tɛmɛn'o kan a bɛ loi nationale la. ayiwa président dɔ ye ɲininkali dɔ kɛ yan ko min ye aigle ye o don fini ko. ko n'i y'a jateminɛ ko aigle ye fini min sɔrɔ 2024 min ye an ka denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu tun bɛ ka jouer Japon o don ko k'u ye ballontan maillot min don k'a bɛna fɔ ko maillot ɲɛnama tɛ ko maillot min don k'i b'a fɔ ko CAF ni FIFA ka mɔgɔ fɛn fosi t'a la e bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ la. bon équipe nationale ko équipement ninnu a kuma bɛ sen na mɛnna sɛbɛ la bon a domaine na ale ka ne to fédération na. au département commission de rythme à gérer vraiment m'a impliqué là ce qui est sûr avec moi mais ça donne pas une bonne image et ça fait pas une bonne presse pour le Mali ce qui est sûr donc monsieur ko de fort là ko est-ce que ka se ka mɔgɔ min b'aw fɛra ma an bɛ se k'a falen wa ko bi ko n'i y'a jateminɛ san 60 tɛmɛnen kɔfɛ min ye Allemagne ka jamana ye ale tun bɛ Adidas de tun b'ale ka fini kala ale y'a yɛlɛma sisan k'a bɛna kɛ Nike ye ko yalama ko min ye Mohamed Lamine Kone Malamine Kone ko o ni Ernest ko yalama ko an man ka dɔn k'a fɔ ko danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ bi wa ko n'a sɔrɔ Ernest yɛrɛ feerelen tɛ mɔgɔ wɛrɛ ma wa. bon o bɛɛ ye question de marketing ni fɛn ninnu olu de bɛ occuper la Kassim. fédération kɔnɔna ye. fédération kɔnɔna la ce qui est sûr puisque contrat bɛɛ bɛ signé yen don. avec le président. c'est vrai. donc maintenant n'o de fɔ ni fɛn na président i ko ko président bɛ o signé aw dun ye dɔ signé aw t'aatɔ kan na ni techno ye président y'o signé wa. ni président ma signé peut-être que a y'a di a ka vice président in ma illégal et illégitime. e ko k'o tɛ sariya ye o. justement o tɛ sariya ye min na an ka kan in o de tɛ sariya ye o la sinon en cas d'empêchement ordre de succession bɛ yen mais an ta in de t'o kɔnɔ. Notamment durée prolongée de nous, notamment a ye décision bon. C'est une décision basée sur du faux. Ils ont établi le faux. Donc il y a des problèmes. Donc fana ɲininkali kɛ ko Mali équipe nationale a bɛ bɔ yan ka taga yɔrɔw la ko min ye journaliste ye k'o tɛ tugu kɔ ko n'i ye Mali ni Mauritanie ka match ta k'a lajɛ. ale ni Mali denmisɛnnin minnu bɛ ka jouer Japon ko Japon t'a la ko Japon web TV dɔ ko de tun bɛ ka ballontan in bɔ ko mɔgɔw y'a lajɛ o de kan min ye Mauritanie fana ta ye ko Mauritanie fédération mɔgɔ taara n'u ka journaliste ye ko de y'a filmer ko k'a di Mauritanie télévision soba ma ko an ka mɔgɔw y'o de ta ko mun na fɛɛrɛ ni dabali tɛ se ka tigɛ yaasa mɔgɔw ka taga u ka taga ni journaliste ye yaasa Mali yɛrɛ ka se k'a ka ballontanw ye i n'a fɔ fédération tɔw b'a kɛ cogo min. Kassim ça rejoint toujours n bɛ ka min fɔ Kassim ni présenté tiɲɛ yɛrɛ la ni fɛn dɔw ninnu solutionné ni ka gɛlɛn. Fo président de ka kɛ. mais ni présenté vice président ninnu min bɛ yen a ka fɛn limité len de don. a tɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ.
a tɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ o c'est ça le problème mɔgɔ bɛ ka min il faut que solution de ka sɔrɔ ni problème nin na bi c'est vrai quand tu vois l'État en train de consentir des efforts a lajɛ terrain ninnu lajɛ bi n'i taara Madu Konate yɛrɛ la donne envie e yɛrɛ ka taa ballon t'a kɔnɔ hali ni si tɛmɛna donc o lajɛ bon n'i y'o lajɛ sisan bon n'i y'o lajɛ sisan k'a fɔ ko o ballon tan structure min kan k'o fɛngɛ ko o tɛ yen n b'a fɔ a tɛ yen pratiquement puisque kunkolo tɛ yen donc État pour que a ka nin effort kana anéanti d'une manière il faudrait que u ka solution en plus des stades u ka solution de sɔrɔ fédération ko ninnu na. ayiwa ko maloyala ko dɔ kɛra min ye Eric Sekusel ye ko a ka conférence de presse senfɛ Maroc ko Mali fédération malienne de football responsable média ko cathéter tun b'a tɛgɛ la k'a nana ko kana pɛrɛn journaliste kunna ko mɔgɔw kun sigilen don k'o lajɛ ko est-ce que o tɛ maloyala ko ye. Ah ben, imagine, ça c'est toujours dans l'amateurisme. Non, il faut. Kassim. Amateurisme. Ni ka jugu n'o yɛrɛ ni yɛrɛ tɛ amateurisme ye. Puisque amateurisme na bonne conduite bɛ yen. Hein? Nin tɛ foyi yɛrɛ de. Ouais. Ayiwa ɲininkali mun fana bɛ ka fara o kan hali bi o ye an ka aigle tagali Côte d'Ivoire ko e yɛrɛ i ye mun nisɔndiya sɔrɔ a la ani dusu kasira jumɛn na kan na. N ye nisɔndiya min sɔrɔ a la c'est par rapport à l'engouement populaire. N'i y'a ye bi la fibre patriotique la hali denmisɛnnin fitininw u y'i ban ka dumuni kɛ u bɛɛ kasi. Donc pour dire que Mali ko gansan tɛ. Donc dusukasi kɛra min ye Ivoirien y'an bati condition min na bi an kana an yɛrɛ nɛgɛ. A mana kɛ san o san ye défaite tɔw kɛra dɛ mais là ça fait mal mal très très mal sinon o b'an bati tɔw la mais nin de jugara infériorité numérique ballon tan bannen on perd le match comme ça bɛɛ b'a mɔgɔ si t'a dɔn min don donc o de ye problème o de. ko yalama fɛɛrɛ jumɛn bɛ e yɛrɛ bolo bi yaasa Mali yɛrɛ bɛ se ka nisɔndiya sɔrɔ a ka ballontanko la ko sabula ko n'i y'a ta jateminɛ ko san o san ko anw bɛ girin ka taa joueurs ta kɔ kan ko farikolo ɲɛnajɛ k'i yɛrɛ b'a kɛ k'i ye denmisɛnninw caman ladon Lafiyabugu kɔnɔna na k'olu kɛra ndolatirabaw ye ko yalama ko aw yɛrɛ de dɛsɛra wa ou bien ko musaka mun kan ka di ka farikolo ɲɛnajɛ labɛn dugumana na k'o de don ni ye Burama Koyita ale bɛ États-Unis ko ale yɛrɛ tun bɛ Lafiyabugu yan ko aw ye bɔgɔ nɔɔni caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ko munna ko anw yɛrɛ tɛ se ka denmisɛnninw dilan bi mun bɛ an kunna wolo ko yan'an ka taa tugu wali t'aw nɔfɛ don o don ni mɔgɔw jamu b'u la k'i b'a dɔn a ko k'i b'ale dɔn. Awɔ effectivement n b'a dɔn n b'a fɔ mais problème ye min ye a ka question ye question ɲuman don n'i y'a lajɛ bi évolution dɔ de kɛra ballontan in kɔnɔna la. Catégorie des jeunes mɔgɔw y'a kɛ mais après Jean-Marc Guillot puisque an ka ballontan kɔnɔ il y a un problème de financement avec sa puissance financière a nana ni wari de o puisque a nali tout départ ne n'a taara stade caman 26 mars o CSK o Real Terrain o ne n'a taara o bɛɛ yala ɲɔgɔn fɛ. Il m'a dit en son temps que 6 000 € b'a bolo ko k'a investi a tun b'a fɛ k'a kɛ ni club dɔw ye mais a ye infrastructure ye a ma sɔn a ko il préfère Real ka terrain dɔ o y'a sɔrɔ a ma clôturer yɛrɛ ko il préfère k'o yɔrɔ ta a yɛrɛ b'a ka centre dilan donc il est venu avec sa puissance financière donc o nalen moyen b'a bolo tɔw éclipsera sinon dans le temps CSK la équipe nationale fana ossature tun y'olu don denmisɛnnin fɛn nɔ donc ale nana n'a ka o ye donc jusqu'à ce que
mɔgɔ wɛrɛw fana agent wɛrɛw fana nana n'u ka wari ye k'a don a la puisque nationaux mun anw mun bɛ yan surface financière réduilen tun don donc o de nana ni nin ye tan bon maintenant ni ballontan yi professionnalisera k'a fɔ maintenant au niveau de ces clubs là an bɛ nin cahier de charge di a ye nin kɛ tan a ye nin kɛ tan ou bien i tɛ don a la o la centre de formation bɛ fɛnkɛ sisan des vrais centres de formation donc sinon mɔgɔ si ka souhait tɛ k'i ka denmisɛnnin to i ka taa mɔgɔ wɛrɛ ta kɔfɛ donc u bɛ na ni mɔgɔ wɛrɛ minnu ye sisan ale bɛ se ka teliya k'olu fana labɔ ka taa kɔfɛ donc État b'a fɔ nin a formera anw fɛ yan anw de y'a labɔ a caman bɛ bɔ ni Mali fɛn papiyew de ye donc maintenant u bɛ na jouer Mali fɛ problème y'o de ye o. donc hali ni mɔgɔ jamana wɛrɛ mɔgɔ don sisan. Bala. u bɛna jouer min kɛ u bɛ former min kɛ comme i Biscuit ni Nɛnɛ. Bala u bɛ bɔ ni an ka papier de ye. bon min fana bɛ yen ale nana n'a ta ye ale m'a to k'a fɔ par exemple b'a 50% ou bien 60% bɛɛ kɛ maliyɛn k'a tɔ kɛ nin ye mais pratiquement n'i y'a ka fɛn dɔw lajɛ maliyɛnw b'a la dɛ n m'a fɔ maliyɛnw t'a la mais maliyɛnw man ca. c'est vrai. donc o de problème y'o de ye. mais est-ce que ko agent de joueur tɛna an ka équipe nationale dun wa. agent de joueur b'a dun puisque agent de joueur ninnu bɛ fan bɛɛ o agent de joueur ye président de club ye bi. loi min man tɛ ka kɛ. sariya yɛrɛ man ka sɔn o ma o. agent de joueur bala olu y'o ye bala donc maintenant ils ont l'accès facile ka taa Eric nɔfɛ par rapport aux autres présidents qui sont là donc o de ye problème ye. donc olu ka joueur jagoya k'olu bala ta. c'est ça. awa Seri Jara ko ale ka ɲininkali Seri Jara ye kunnafonidila ye min ye Excellence FM ale ni télévision so bɛ a yɛrɛ bolo a tun bɛ renouveau la sisan a y'a yɛrɛ tɔgɔlata sigi sen kan k'ale ka ɲininkali ye min ye k'e yɛrɛ ka solution finale ye jumɛn ye ko assemblée générale extraordinaire wa ou bien comité de normalisation. ne ka fɛn ye min ye normalement assemblée générale extraordinaire ni même n'o kɛra c'est pour faire partir le bureau puisque o dɔw bureau tɛ se ka sigi o. extraordinaire la. non o tɛ se ka kɛ o. pour que ni bureau cira sisan pour que min ka nɔ bila suivant le code électoral an ka code électoral min b'an bolo il y a des conditions pour être membre ou bien président du comité exécutif délai b'o la o tɛ se ka k'o don il y a l'appel à candidature o tɛ se ka k'o don. segin de bɛ k'a kan o la sa. voilà justement assemblée extraordinaire bɛ kɛ pour dégager. Voilà, n'o bɔra yen si le secrétaire général pendant 60 jours n'a sɔrɔ ale bɛ se ka élection organiser ale b'o fɛn mais an ta yen na o ka gɛlɛn puisque sariya sɔsɔ texte ɲagaminen don u y'a tripatouiller. En tout cas, pour moi, voilà, pour moi, à mon avis, effectivement, voilà, pour moi, à mon avis, au cas comité doit décider. En tout cas, pour régulariser la situation des zones conflictuelles. Tant que nous manquons, même dans nana ni choga kele na tuguni, avec ça. Donc, au début, il faut autorité. Bis au ka ballontan image changer. À changer les fanata, il faut que vous impliquez structure m'a organisé qu'on fana image changer. Zaman Kouyaté ale be Kidal akoko kuma chama ni ballontan ko kuma fo ku be nyine duguma ballontan ko ulu ka ligi président ko aneni ligi wera ko ulu kero no bulo ka fa ko fe bi fédération ko yalama ko tana dégosser ulu ka Kidal ligi nunu mawa. Bah ouais, puis au Kelemega on va faut choga na do ostraciser ku black refe. Puis ko nous te ɲɔgɔn fɛ notamment Kidal nunu. Mais ligu fana ka problème kɛra min ye u ka revenu awɔ ani fédération kan ka min d'o ma finance wari minnu ye par exemple u ka championnat ni fɛnw ta majorité des ligues ani club dɔw olu farala ɲɔgɔn kan pour dire que k'u bɛ 3 millions de d'u ma o yɛrɛ tɛ di
ko ka dɔ fara o kan olu y'i ban u ma sɔn u ma sɔn notamment la ligue de Bamako o min ye ligue o min bɛ tɔ sama ale kɔni sɛbɛn b'ale o min bɛ o ma sɔn donc maintenant o problème de bɛ yen est-ce que club fana tɛ k'o ɲɔgɔnna de laɲini bon problème y'o de ye effectivement ne yɛrɛ ma min faamuya président n'i ye fédération kɔnɔna lajɛ kow n'u sinaw de b'a kɔnɔ an bɛ fédération kɔ nka an ka ligue tɛ taa ɲɛ an jɛlen don n'a ye an bɛ fédération kɔ an ka club tɛ musaka sɔrɔ an jɛ mais o de don o bɛ se ka kɛ ne m'o de faamu mɔgɔw b'u yɛrɛ ka ko de la wa u bɛ tɔn de ka ko la o y'o de ye puisque président de club minnu filɛ ni ye fédération ossature lajɛ Babi ye ce qu'il a fait élection tuma campagne tuma a ye président ligue voix bɛ minnu bolo a y'olu de magɛrɛ a yɛrɛ la donc souvent i bɛ club dɔw sɔrɔ u bɛ délégué dɔw di olu tɛ président ye u ka club la donc n'o taara o bɛna ka intérêt de défense sisan hein donc ale ka sira tɛ club yɛrɛ la voilà o bɛ de défense sisan n'i ye e yɛrɛ président de ligue ye mɔgɔ si t'i kɔ dun fana o y'o kelen de justement n ko mɛ k'o de fɔ mɔgɔw ye ballon ta u ma ballon ta o t'e ka sira ye e bɛna ye min na fédération fɛn essence la dɔrɔn a banna ayiwa an ye dɔ kɛ kuma na bi a ka d'an ye ni welewelekan bɛ yen ani ni proposition dɔw bɛ yen parce que hali ni ye seri ka kuma jateminɛ seri bɛ solution ɲini solution ɲini a bɛ n'a fɔ mɔgɔ caman bɛ k'a faamuya sisan k'a fɔ ko gɛlɛya in a tɛ se ka a kuntala tɛ se ka janya tuguni ka kɛɲɛ ni Mali yɛrɛ farikolo ɲɛnajɛ bɛ ka fanga minnu sɔrɔ bi diɲɛ kɔnɔna na quoi. Oui, effectivement ne y'o de fɔ atmosphère ni n'i y'a lajɛ bi Kasim i mana bɔ yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔw b'i lajɔ mais k'aw fana ta in ye mun ye de k'a ka balontan in bɛ gérer cogo di u b'a fɔ k'u b'o de fɔ k'a tɛ hinɛ maliyɛnw na sa ko mɔgɔ min tɛ yen a bɛ kaso la aw b'a fɛngɛ ka t'o gérer ka t'o bila yen et puis o bɛ bila yen foyi fana tɛ ɲɛnabɔ fana donc maintenant ne kɔni bɛ min fɔ par rapport à la seri ka question ye nin ye min ye n'o assemblée in bɛna kɛ c'est de dissoudre le bureau a mana kɛ cogo cogo n'u seginna a kan membre minnu bɛ yen même illégalement ne b'a dɔn puisque constitution c'est illégal min bɛ yen u tɛ sariya kɔnɔ donc ni membre minnu bɛ yen n'u y'u tugu ka taa n'u ye u ka taa n'u ye ka bureau in ci ni bureau in cira après maintenant secrétaire général ou bien les ministères avec la FIFA ou bien ɲɔgɔn concerté ni comité in bɛ bila sen na u b'o bila sen na o dɔrɔn de ye solution ye puisque o tɛ se ka taa nin assemblée la fana ale valider fɛn ninnu les différents points à l'ordre du jour k'a sɔrɔ président fana tɛ yen. donc foyi tɛ se ka kɛ président kɔ quoi. Justement puisque vice président in tɛ se ka kɛ a bɛ kɛ cogo di. ale tun tɛ bureau kɔrɔ la. ale tɛ yen. aw ka sariyaw de to sɔn wa ou bien a tɛ se ka kɛ de. ko a fɔra de ni président tɛ yen vice président b'a kɛ ne bɛ ka segin Kasim o yɔrɔnin ka faamu quoi. vice président bɛ yen bi vice président de tɛ puisque ni élection kɛra liste de bɛ passer président dɔrɔn de ka poste bɛ yen donc après réunion de bɛ kɛ pour que ka poste réparti o dun kɛra o y'a sɔrɔ président min bɛ yen o ye PV min dilan o ye faux de. parce que a ma k'a kɛcogo la. awɔ a tɛ se ka réunion kɛ a tɛ se ka kɛ a bɛ yɔrɔ min na a tɛ se ka réunion kɛ yen a tɛ se ka bɔ ka na kɛ fédération na donc liste de président PV ni signé na cogo di pour que ka décision ta o de bɛ yan tribunal administratif la bi o de décision a ta kelen bɛ n'u kelen bɛ ka président de ligue ni club dɔw menacer k'u b'u suspend ko n'u ma taa retrait kɛ. k'olu ka t'o bɔ wa. awɔ. mais est ce que olu kan k'o bɔ. o kɔni ye point d'interrogation de bɛ yen bi. donc a dɔn ni tribunal administratif saturé o kan o bɛ jo di olu ma. o de y'o kɛ. donc o de la bɔ ka bɔ donc n'u m'a bɔ u b'u ka club suspend quoi. u b'u président yɛrɛ suspend. mais e ye mɔgɔ suspend ni e yɛrɛ cira ka bɔ yen dun. justement k'o wele ko f'u ka to o décision labɔ fɛn o plainte labɔ. o fana ko bɛ convoqué o commission ninnu d'éthique la. tɔndenw tɛ u sago t'u yɛrɛ la. et puis loi b'a permet fana k'a kɛ. u k'a kɛ.
Donc au bas de min bakro puisque au bas de décision 01 c'est pour te dire que kana donc vice-président donc voilà au cas nomination de non fait c'est illégal et légitime donc présenté et vice-président fanaté donc bureau betami président ni kuma ko je kuma mbi fait voilà donc il faut et puis les autorités ont suivi les différents efforts déployés par exemple les structures la débit je pense qu'après ça neni bana ere gain d'engouement benado fin beba fait kata voilà voilà donc ali kati ballon d'entrée justement yo yebi ibe flama mais ngodo ibe flama de tous les amoureux du ballon européen en tout cas ça c'est un point de satisfaction on connaît oui voilà mais pour continuer qu'à imaginer fana il faut que la structure mbake il faut que ukalaje kasi ukana musaka bado ala kusiki ka fleti bala ka fo ka sran donye ko FIFA beniketa puisque ou masurunya mogo de beta kuma nunu fofo abeta alors que réalité wele ga sharia tuku wele ga kulu nyininga bala sharia tuku ga il faudra que oli ka bo ka nyiningali ni fenke ka la concertation ke donc ka confrontation ni fenke donc ola ou be tien taoroy sinon nous ben nata bala sinon nous ben nata a cadeau lié kake mais facteur do be mi ba bloqué donc a bébé bloqué ça c'est ambi foki wala nyumando ina nakana nga wele jabi bi alno asoro ibe suna amando ko alaka bato bela jele bi sungalo tleta ani sabaye ama fa fle ba na labe ba ina ko me danse gi aka kuna funu na bi nala sona ma sini ana nyogon soro ni kene kelen ka ga kuna funu kura wara ko du dawma falai ka ale fo ka wala nyumando ale me technique la amara ale fana tumya ka ta fara ke ba jalo ka ulu ma saba ulu de ya technicien ye ya saw ka se ka ye ka to aka youtube ka ale ni facebook fana ka no gonu fe nala sona ma sini ana nyogon soro bi kuna fonu ani bi bara ulu be dan yorena ala ka sungalo time ko mandi ani tlame chamana musulman be rajulma président ki refo ki wala man sabla mani wele kuma ibena kana nga ko kungwala usaka famille ga to fédération ko la ambi fo ki wala man aka ambe sini ni ala sona ma okay